Biye alamsa e juin kalo tile tan san bafila ani mugani kelen an bɛ foli kurakuraya ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ma k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la solika wuli kɛbagaw an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw fo aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban n'aw sɔgɔlen don Renouveau la an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ aw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw ka foli kɛ lamɛnbagajɛkulu an tɛ ɲinɛ aw ka cogoya si la mɔgɔ bɛ ka an lamɛn radio Renouveau sanfɛ 98.1 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo radio Ɲeleni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsagu ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumaso kɔnɔna la yan nɔ fɛn bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sɔni an bɛna don aw ka kunnafoniyaw kun fɔlɔ kɔnɔna la min b'a to aw ka kunnasiri o ka se ka ban aw ka bi tile journée kɔnɔna la ko Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ne barokɛ ɲɔgɔn Amadu El Konare ale bɛ kumaso kɔnɔ a ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban sanga kungurunin kɔnɔ aw bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan bamanankan cɛ ɲina honorable ne i ni sɔgɔma fanta tɔmɔta somɔgɔw bɛ baasi tɛ yen mais Ala tanu bi ye don dɔ ye kunun tɛmɛna an bɛ bi la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini jira an na amina yanni sini cɛ sɔɔni fɛn minnu mana kɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan Renouveau jamajɛkulu bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o di filɛbaw ma fisabililayi siga t'a la yanni e ka tɛmɛ ni don kibaru ye fɛn min kɔni ye bi alamisa Renouveau matin an ka bakurubaw olu filɛ nin ye tuma min na maaw bɛ giringajɔ la an fɛ yan nɔ Bamakɔ kɔnɔ politiki ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye bamaciya ye o ɲɔɲalen don an ka marabolo dɔw kɔnɔna la jɛmukan kuncɛtɔ anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna ka na o kunnafoniyaw di an ma anw ka bidon baara ɲɔgɔn welelen o ye Abdoulaye Kone an bɛna kuma di ale ma a ka se ka a hakilinata fɔ an ye an ka jamana premier ministre kura ale ka tagabolow kan o kɔfɛ an bɛna kuma di Amara Bacili ma ka bɔ M5 RFP kɔnɔna na fɛmi Amara Bacili ye ale kɔni ye M5 RFP mɔgɔw ka sifinaka ye a bɛna kana hakilina dɔ di an ma Amadu El Konare bɛ yan ka don kibaru lase aw ma i n'a fɔ ladalako la Sori Ibrahim Diallo ale bɛ yan siraba kunnafoniyaw bɛ ale bolo Hawa Daɲogo kɛnɛya kunnafoni bɛ ale bolo Alexi Kalambiri Alexi ko ale ma sɔn o kunnafoniyaw fana bɛna lase aw ma anw ka bidon fɔlidu ma o bɛ kar de bolo yani an ka don kunnafoniya tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sisan an b'a daminɛ ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye wagati ale bolo da cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la fɛn kɔni ye nɔgɔ ye o bɛna da kabala Mali fan bɛɛ fo ni région dɔw yi bɔ a la o bɛ Tawudini ko fɔ Gawo Tombouctou Menaka ani Kidal ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔna la fɛn kɔni ye sankolo ye o bɛna jɛya olu fɛ yen nɔ tilemafɛ fiɲɛ o bɛna ci Kidalikaw fɛ yen nɔ Tawudini ka taa se Tombouctou worodugu yan fan ma an ka marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiyafɛ fiɲɛ ale bɛna ci min fanga tɛ bonya kosɛbɛ gɔngɔn bulon o bɛna kɛ an ka kɔrɔnfɛ marabolo dɔw la min bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya fitinin min nana don olu ka yɔrɔjan filɛliw la o bɛ Tawudini ko fɔ Kidal Tombouctou Gawo ka taa se Menaka ma Mali fantaw fɛ gɛlɛya fosi tɛ nana don filɛli la fɛn min kɔni ye sanfiɲɛ ani sanji ye o bolodalen don bi tilegɛ in na walima sufɛ marabolo dɔw kɔnɔna la o bɛ Baɲangara ko fɔ Kayi Douanzan Buguni Sikaso Segu San Joyila Kucala Kulikoro Kita ani Mopti ni marabolo kofɔli k'olu bɛ se k'u sigi ni sanko ye bi tilegɛ in na walima sufɛ o la fɛn kɔni ye finteni boloda cogo ye bita o jiginnen don ka tɛmɛ kunun ta kan o la Kayikaw tilegɛ in na aw ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 41 na Kulikoro olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 41 ye Sikasokaw ta bɛ jigin na degere 37 la fɛn min ye Segu ani Mopti ye tilegɛ in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 40 na Tombouctou olu ta bɛ kɛ 42 ye Gawo ani Kidal tilegɛ in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 43 la fɛn min Menakakaw ye olu ta bɛ kɛ 42 ye Tawudini olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 46 la Bugunikaw tilegɛ in na olu ka finteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Kucala olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 38 ye fɛn min Kitakaw ye ani Nyoro ka taa se
narama olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 41 duwanzankaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 41 sankaw fin tiliga in na olu ka finteni hakɛya o bɛ jɔ degere 39 na baɲangara olu fɛnɛ ta bɛ kɛ 39 ye joyilakaw olu ta bɛ kɛ degere 40 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ o bɛna da kaba la fɛn kɔni samiya fɛ fiɲɛ ale bɛna ci min fanga tɛna na bonya kosɛbɛ sanko bolo dalen no Bamako district kɔnɔna la bi tilela fana tɔw dunnen kɔfɛ walima sufɛla fɛ o la tilega in na température bolo da cogo o ye degere 40 ye Bamako kɔnɔ Bamako na lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 6 ye tile bɛna bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 56 ye wagati bolo da cogo ni ka di aw ma bi alamisa sɔgɔma a kun ye aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw mana kɛ Mali fan o fan an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye ka Mali kolosuma halisa k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu man tɔɔrɔ ma Amadu El Konare bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibi mayɔrɔ ye kanubagaw walasa aw ka se ka bɔ dibi la Renouveau cɛdenw bɛ wuli ka jɔ sabati don o don ka se ka taa kunnafoniyaw ɲini ka sɛgɛsɛgɛ ka na sanuman di aw ma sɔgɔmada fɛ Renouveau Matin kɔnɔna la honorable ko bɛ cogo di o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ɲɛmaaw ka bonya kɔnɔ minnu ɲɛsin kunnafoni dalabɛn ni baara ma siga t'a la Sakari Yafɔnba ani Nabila Sogoba olu bɛ o ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ n bɛ sira d'i ma tabarikala an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma Fanta Tomota k'a daminɛ nu bozokaw n'u kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ko ni sɔgɔma réseau bɛɛ yɔrɔ mun na a tɛ yɔrɔ mun na bɛɛ ni sɔgɔma minnu bɛ yen n'u bɛ télé sɔrɔ téléw sanfɛ ni gɛlɛyamisɛnnin bɛ dɔw ta la k'a fɔ ka panko kelen ni ɲɛ wawa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi kala kelen ka ɲɛmaaw ka cɛsiri ale ni wulikajɔ o kɔnɔna la aw ni sɔgɔma aw danse a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ Mali jamana kuntigi Asimi Goita n'a ka minisiri ɲɛma Sokel Kokala Mayiga u ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ Nandoba Goodluck Jonathan bisimila hakili falen kɛra ni maa fila bɛɛ ye min bɔra olu kɔnɔ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ni o tɛmɛna ka bɔ yen fana bakurubaw dɔ la an bɛna kuma fana Sokel Kokala Mayiga a ka minisiri ɲɛmaya kɔnɔna la mais makɔnɔlen don a ka kow la min ye k'a dɔn a n'a ka taabolo bɛ cogo di an bɛna da ma o fana na bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔnyew fanga bonyalen don kosɛbɛ gouvernement o bɛna sigi yanni kari cɛ i n'a fɔ Sogɛl yɛrɛ ale ye a sɛmɛntiya cogoya min na o kɔfɛ fana min ye k'a dɔn maa o maa bɛ yen ni olu kun bɛ ka banga fɔ jamana taa ɲɛ na o caman y'i da don ka sɔngaw fɔ nin waati ninnu na k'a fɔ jamana taa ɲɛ baaraw o bɛɛ lajɛlen bɛ n'u sen don o la tɔnjɛkulu b'o la fɛɛrɛtɔnw b'o la an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la min ye ninnu ye bakurubaw ye an ye kalaturu minnu kan misɛnman caman bɛna bila minnu cɛ ma bi sɔgɔmada in na sisan dani na ka olu walawala aw ye bamanankan na a y'aw bisimila. K'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn sanga bi saba bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na kibaruyaw dayɛlɛla aw ye an y'a fɔ ten tɔ min ye Mali ka gɛlɛya kunkan kɔrɔfɔw la surunadonba min bɛ Mali yɛrɛ kɔkɔrɔ ko la ni o ye diɲɛ dugu cɔ a la ka se farafinna worodugu yanfa olu ka jɛkulu min bɛ yen ni o ye CEDEAO ye u wakulu don Goodluck Jonathan na Nigeria jamana ɲɛmakɔrɔ ale nana kokura an ka jamana kɔnɔ a bisimila la i n'a fɔ Renouveau ye kibaruyaw di aw ma cogoya min na a ka bisimilaliw kɔfɛ baaraw daminɛna hakili falen cɛyara kosɛbɛ min y'an ka jamana kuntigi colonel Asimi Goita ani o ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn mun kɔnɔ o ye latigɛ jɔnjɔnw di a ma k'a fɔ bɛnkan fɛn fɛn bɛ yen n'olu ye bɛnkan jɔnjɔn ye ko o bɛna sabati i k'a dɔn awa Mali bɛna olu bɔ a sira fɛ u ka kamanagan kun ye fɛn dɔ ye ni o ye waati minnu fɔra k'a fɔ camancɔrɔ faga ale kan ka kuncɛ waati min na o ɲɛ fana lakika dira u ma k'a fɔ u kana siga waati min fɔra ko Asimi na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kalata baaraw ka sigi sen kan waasa ka fanga di politiki maa min ma sigi ladiriya kɔnɔ o ma ka fara o kan fana minnu yɛrɛ ye transition ma ɲɛma jɔnjɔnw ye olu ka cɛbɔya ko da donna ninnu fana na latigɛ dir'u ma fana k'a fɔ
transition ma nyema munu be ni yamoriati oluka kamo ko lutunu kamo jamana nyema ya no fe chugo shilani bela jerele kira latige munu tira ikado sidia o kama nyema mimbe numwati na yanno no yesoruna do ba gulla ke jona taniye o ko mukele konna la minye premature ministry nyema shogal ko kala maiga atara ani ofana nyenwanye ke nywanye mina ye hakili falen ke shogal yere fana miseka jigisiki kamunu fo mali ale reka basigi kama wale dadu na olubela jere la ka nyefo sida o kama nyema mintume ya tirunado bayini oye ikado goodluck Jonathan ye ale ko ni fana ya ka ni soja jira kusebe ka sementi aka fo chena fɛn fɔra CEDEAO maaw fɛ Mali la o bala jele bɛ ka bato cogo la o kuma ko cogo si la dɛngɛrɛnɛ ni ɲangata wɛrɛ tɛna ta ka ɲɛsin Mali ma nin cogoya in na sabula ko fɛn minnu fɔra n'olu ye laɲini ye k'olu b'a la ka mafa a ɲɛ 40 ma n'a fɔra cogo min na CEDEAO ka nali Yusuf Kulubali ale y'a kumakan dɔw fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'olu lajɛ. N'a yɛrɛ sera Mali la kabini tarata CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ka ɲɛsin Mali ma n'o ye Goodluck Jonathan ye o ni furancɛla fanga ɲɛma a n'a ka premier ministre olu kɔni ye ɲɔgɔn ye togoya min na a bɛ se k'a dɔn bɛnkan minnu sɔrɔla Accra sigi la o waleyali bɛ hakɛ min na kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen a n'a nɔfɛmɔgɔw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u hakili sigira ka kɛɲɛ ni u ye kuma min mɛn ni maa kofɔlen ninnu da u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na k'u ka laɲini dɔ sabatira ka ban n'o de ye ka furancɛla fanga premier ministre kɛ maa ye min tɛ finitigilaka ye ka fara o bɛɛ lajɛlen kan u y'u ka nisɔndiya yira fɛnɛ ka kɛɲɛ ni ɲɔgɔnye minnu bɛ sen na walasa bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don gouvernement nata la fɛn bɛ tali kɛ ɲangini minnu talen don ka ɲɛsin an ka jamana ma CEDEAO jɛkulu fɛ o wulili la CEDEAO ka cidenw y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw bɛna ɲɔgɔnye kɛ o ko kan togoya min na o ɲangili ninnu bɛ se ka wuli diɲɛ tɔnba ka nɔrabila kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ Mali kɔnɔna la n'ale yɛrɛ ye MINUSMA ɲɛmaa ye ale kɔni ye hakilisigi di ka kɛɲɛ ni olu bɛna dɛmɛɲɔgɔnya min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kalafiliw labɛnni fo ka taa se bɛnkan sɛbɛn waleyali kɛcogo ɲuman na u ka nin nali in senfɛ an ka jamana kɔnɔna na yan nin ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ninnu u kɔni ye surasiw fo kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni furancɛla fanga ɲɛmaa kɔrɔ ale ni a ka premier ministre bilali ye. Tabarikala Yusuf Kulubali ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye k'aw ladɔnya k'a fɔ kunungo wula fɛ min ye Goodluck Jonathan ani Mali ministre ɲɛma Dr Shokel Kokala Maiga n'o fana ye ɲɔgɔn ye a bisimilara primature la n'o ye ministre ɲɛma Jabala ye nɔ Shokel kɔni ni M5 ma jɔnjɔn fila tun bɛ minnu tun bɛ a kɛrɛfɛlan na n'o dɔ ye Ibrahima Ikasa Maiga ka taa se Mr Sanogo ma n'u k'a dɔn hakili falenw kɛra olu fila ɲɛna hali ni y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ k'o kɛ tɛngɛlɛmaliba ye k'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ Shogal kɛrɛfɛ primature la ni guloki y'anga jumɛn ye fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ maa ma nommé cabinet ko la olu cɛma o ye dɔw ka yeta kɔni ye nka min ye ministre ɲɛma kura Shogal Kokala Maiga ani k'a dɔn CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna M5 o ma jɔnjɔn fila ɲɛna ni o ye bula maa ɲɛma kun ye professeur Ibrahima Ikasa Maiga ye hakili falenw bolila fɛn min kan kumaw kɔfɛ Shogal y'a sɛmɛntiya k'a fɔ CEDEAO maaw nana ka hakili falen kɛ ɲininkaliw kɛ ani ale yɛrɛ min ka ministre ɲɛmaaya baaraw bɛ kɛ cogo di bɛnkan mun tɛgɛnɔ bilalen bɛ n'olu kan ka sabati nin waati ninnu na hakili falenw bolila o kan ko kɔni ye i k'a dɔn latigɛ bɛɛ lajɛlen di CEDEAO maaw ma k'a yira k'a fɔ u ka jɔrɔna ko minnu bɛ yen u k'u hakili latigɛ o la maliden bɛɛ lajɛlen b'a la ka kan gɛlɛn fɔ nin waati in na waasa Mali yɛrɛ bɛ se ka kolo suma Mali bɛ basigi gɛlɛya minnu bɛ politiki ko ani sigi yɛrɛ cogoyaw kɔnɔnaw na olu bɛ se ka dɔgɔ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jigisigi a y'o hakilina latigɛw di ka ban min ye Goodluck yɛrɛ fana ye nisɔndiya yira a ka jamakulu cɔ a la k'a kɛ ale ye nin tile damadɔ min kɛ a ye kumakan min mɛn Asimi Goita ani a ka ministre ɲɛma da k'o ye kuma ye min bɛ CEDEAO jigi sigi kosɛbɛ wa o laɲini kun de ye o ye k'a dɔn bɛnkanw kɛra fɛn mun ye olu bɛɛ lajɛlen ka mafa u ye o hakilina latigɛw olu sɛbɛkɔrɔ di hukumu kelen kɔnɔna la jamana bɛ kolosuma cogoya min na i k'a dɔn maa caman bɛ yen n'o ye bolofaraw ye olu da sumusumu ninnu bɛ sen na min ye i k'a dɔn maliden minnu ka jɛkulu minnu bɛ yen n'u ɲɛsin malidenw ka kɔkan kow ma n'o dɔ ye i k'a dɔn Haut Conseil des Maliens de l'extérieur dɔ fana ye CSDM n'o ye Conseil supérieur de la diaspora malienne olu bɛɛ lajɛlen fana ni ministre ɲɛmaa ye
foliw kɛ ka yira ɲɔgɔnnaw baaraw kɛ k'a dɔn ka hakili falen kɛ dasumusumu na o bɛ tali kɛ dasumusumu min bɛ senna nin waati na minisiri ɲɛmaa fɛ waasa gouvernement jama sigili bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen sen don n'i y'a la maa si kana fɔ ko i denna kɛrɛfɛ a bɛ tali kɛ o hakilina ninnu na ka fara olu kan fana min ye an ka jamana kɔrɔ yan fa tɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko kulukɔrɔ minnu bɛ yen n'u jɛra ka don fasow bulo kɔnɔ nin waati na olu bolofara hakɛw bɛɛ lajɛlen fana bɛɛ ka bisimila jamana ɲɛmaaw fɛ dɔɔni waasa ka hakili falen kɛ maa o maa bɛ yen ni olu bisimilala jamana faamaw fɛ u ka kumaw la u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ kuma minnu b'a la ka ɲɛfɔ u dalen don asimina u da mɛn i k'a dɔn jamana ɲɛmaaw la nin waati na ko kuma minnu fɔra u ye olu jigisigi kuma ye o kama u bɛɛ ka wele bila u ka tɔndenw ma u ka jɛ ka transition maaw senkɔrɔma don walasa nin waati tɔɔni min bɛ o bɛ se ka kuncɛ cogo ɲuman na cogoya min na n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ don politiki gafe kɔnɔna la min fana ye maa caman ngwa ikamana nga n'a kɛra nisɔndiya o ye parti politique ba caman bɛ laadala minnu kɔni min ŋuya ɲimi kosɛbɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu ma olu caman kɔni kɛ mɛ ka jisuma baku koliji la sabula dasumusumu minnu ni u ye bataki minnu bɔ olu bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ nin waati la yɛlɛma min kɛra fanga sigira sigi cogo min na ka nin kow da jo la ko u nisɔndiyalen don la wa u kama u caman ko u bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jamana ma Mali yɛrɛ ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yɛrɛ ta ɲini o ka duga ka bɔ jamana kɔnɔ nin waati in na o kama tɔn belebeleba minnu bɛ n'o ye parti politiques ye u bɛɛ lajɛlen kɔni nga hakilinaw ye kelen ye min ye transition tɛmɛcogo ɲuman ye kalafili jɛlen ka se ka sigi sen kan waasa Mali bɛ se ka k'a dɔn jamana jɔsen jɔnjɔn sigi sen kan minnu kɔni bɛ se ka bɔ sariya batobaliyaw olu kɔnɔna la o kama fana min ye USAID ni o ye lamɛrikɛnw ka jɛrɛjɛkulu ye olu fana ye kala dɔ dayɛlɛ kala min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka kɛ cɛbɔ ye jamana ɲɛmaa kalafita nataw la ka olu lakalan kosɛbɛ kalafili ko ɲɛw na ani mun bɛ se ka kɛ kalataw ka kɛ jɛlen ye jaabi minnu bɛ bɔ bɛɛ lajɛlen ka sɔn o ma o kalan kɔni dayɛlɛla ka ɲɛsin maa caman ma Astan Jalo ale taara an to a la a ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. Ka maaw kalan walasa u fana ka se ka maa wɛrɛw kalan o de ye ni tile 4 kalan ye kun jɔnjɔn ye min ɲɛsinin bɛ muso 80 yɔrɔ minnu bɛ partiki politikiw la Mali kɔnɔna na. Ni formation in kɔfɛ muso minnu kun bɛ ni kalanyɔrɔ in na olu bɛ n'u wasa don musow kalanni na. Sɔgɔmada in na an nana lancement de la pour que muso minnu bɛ parti politikiw kɔnɔ ani muso minnu tɛ parti politiki fana kɔnɔ olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na musow lancer ka musow dɛmɛ pour que quand élection minnu bɛ nalen muso caman ka se ka kɛ candidat ye formation min bɛna k'u kun bi ani sini ni sinikɛnɛ o formation in de bɛ n'u dɛmɛ ka ɲɛf'u ɲɛna u bɛ se ka waleya minnu kɛ pour que u bɛ se ka u ka candidaya in u bɛ se ka ɲɛnabɔ u bolo cogoya min na. Ni formation yɛrɛ n'a hakilina bɔra NDI n'a dɛmɛba jɛkuluw la a kun de ye ka musow labɛn waasa u ka se k'u sen don kalataw la. An bɛ ɲɔgɔn dafa de o ɲɔgɔn dafa in o de b'a to jamana bɛ taa ɲɛ donc on b'a fɔ cogoya min na développement a bɛ na de ni cɛ ni muso bɛɛ tɛgɛ dɔnna baaraw la baara minnu don n'o ye jamana jɔli baaraw ye donc an bɛ fɛ k'a ɲini musow fɛ waleya minnu kan ka kɛ u ka n'o waleyaw dege yan pour que partiw bɛ se ka place d'u ma cogoya min na. Ni lajɛrɛ in dayɛlɛli sen fɛ waleɲumandon sɛbɛnw taara k'a di partiki politiki dɔw ma minnu ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ ni musow sen donni ye kalataw la. Tabarikala Astan Jalo muso ka loi 052 o fana mɛ o sɛbɛn ma ka kow la an b'u fo bi sɔgɔmada na don kibaru kɛnɛ kanana an bɛ taa barodala sigi dɔ fana sigira sen kan min bɛ tali kɛ jamana cɛmancɛ kɔnɔna bamanciya walankatali koɲɛw kanana dugu minnu bɛ yen waati na jamana cɛmancɛ bolo la hali n'u ka tɔn jamana dugudenw bɛ Bamako walima Mali fan wɛrɛw fɛ o fana jɔrɔlen don kosɛbɛ n'u ka dugu kɔnɔna ye lakanabaliya ale nasiratigɛw la o kama doaza n'a nɔ kan dugu ka se dugu wɛrɛw ma jamana cɛmancɛ bolo fɛ olu ka maa dɔw ye barodala sigi dɔ kɛ minnu na u ye ɲɛfɔli kɛ ni k'u ka kamanagwanw olu da maaw bɛ se k'olu don bɛrɛ la cogoya min na Bakari Sidibe taara o kɛnɛ kan nana ni ja dɔw ye an k'o ma filɛ.
ina fo sigida dɔw la an ka jamana camancɛ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Mopti region kɔnɔna na banka cercle ye yɔrɔ ye banbanci wale cayara yɔrɔ min na kosɛbɛ bi na o waleya ninnu dɔw bɛ sen na halisa o de y'a to ni jɛkulu ni maaw olu ye wulikajɔ sigi sen kan min b'a to hɛrɛ ni baden o bɛ se ka sigi banka cercle kɔnɔna na bi banka si bɛ degun belebele la degun min tiɲɛ yɛrɛ la lakanabaga t'a la banka si b'o degun de kɔnɔna na bi mɔgɔ minnu bɛ civil minnu bɛ bingani wale bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ dugu jɛ o jɛ dɔ de bɛ fara kan fɛn tɛ ka bɔ a la waati sera sa an bankasidenw an ka kan ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bari sabula mun na mɔgɔ si wɛrɛ tɛna an ka cercle jɔ anw ye anw de bɛ na an ka cercle jɔ mɔgɔ min y'i ka responsabilité n'i bolila a ɲɛ i tɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ min b'o kɛ dɛ anw de bɛ wuli k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma siyako t'a la n ye fila ye n ye dɔgɔnɔ ye n ye samɔgɔ ye ni siko t'a la n ye dafe ni siko t'a la an bɛɛ lajɛlen an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma walasa bɛn ani keleya min an mago bɛ min na o bɛ se ka na banka cercle la cogo min na u ka lajɛrɛ in kɛnɛ kan u ye bankasika den bɛɛ lajɛlen wele ka taga bɛn ani keleya ma ani fana ka weleda ka ɲɛsin famalakaw ma yaasa degun minnu bɛ dugudenw kan caman bɛ se ka bɔ o la an dalen b'a la n'an bɔra nin conférence in kɛnɛ kan bankasi denw bɛɛ lajɛlen an dalen b'a la ka fɔ ko o bɛna fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ni balawu min bɛ anw kan donc a bɛ se ka ta ka bɔ an kan cogo min na an dalen b'a la ka fɔ ko an kelen kelenna min nana yan n'an bɔra an b'o sira ta ni ala sɔnna an bɛ welewelemada kɛ an ka jamana marabagaw ye an ka mɔgɔ minnu déplacera ka bɔ u ka sigiyɔrɔw la an b'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka wuli u k'u hakili to ni mɔgɔ ninnu na u ni lakana ka kan u ni u ka hakɛ dili ka kan jamana kun ka kan a hakili to ninnu na n'a sigira sen kan kabini san 3 bɔ ɲɔgɔn ko nin jɛkulu in filɛ nin ye ani jɛkulu wɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ banka cercle kɔnɔna na halisa min b'a to keleya ani lakana sabatili o bɛ se ka banban banka cercle kɔnɔna na tabarikala n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ to i k'a dɔn jamana cɛmancɛ bolo fɛ hali bi min ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni di so bolofara min bɛ yen ni o ye diripa ye diripa u ka maa ɲɛmaw kɛlen don ka fɛɛrɛ kuraw ta nin waati na n'o bɛ tali kɛ maa o maa bɛ yen n'i ye finitigilaka ye u ka se ka hakilina jɔnjɔn dɔn bɔlɔlɔ ani jasiraw min ye k'a dɔn réseaux sociaux an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ sira minnu fɛ ani ka jaw ni kumakanw bila i k'a dɔn bɔlɔlɔ sira minnu fɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ o la ka ɲɛsin lakanako ɲɛw ma an ka jamana kɔnɔ jango cɛden minnu bɛ kɛlɛ dankun kan nin waati na ka se k'o ɲɛf'u ye u k'a dɔn kɔlɔlɔ minnu b'a la ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya min don jamana yɛrɛ ka lakana taabolo la ani ka se ka finitigilakaw yɛrɛ ka bugunatigɛw da kɛnɛ kan ni ka i k'a dɔn u kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen ni dan bɛ se ka kari u la diripa ma ɲɛma i k'a dɔn ni o ye i k'a dɔn Sulemani Danbele ale ni a ka cɛdenw ma wuli ka jɔ la k'a daminɛ Mopti kɔnɔ ka taa Tombouctou u tɛmɛna yɔrɔ yɔrɔ fɛ u ye kalan ni hakilina jɔnjɔn de a kun ye diripa ka taa se finitigilaka tɔ fɛn o fɛn bɛ yen u bɛ se k'a dɔn hali bi anw ka kana a taacogo ɲuman ye nin ye o baaraw bɛ sen na nin waati ninnu na ni kibaruya wɛrɛ minnu bɔr'o la an n'o di maaw ma ladiriya kɔnɔ sanga 44 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na Fanta Tumota an bɛ bi taa sonsoro ya fɔlɔ sanga 3 Yoruba na an n'o sara sori taro o ta ko la basi ye o b'a to an bɛ teliya ka taga Sori Ibrahim Diallo ale fan fɛ a se ka siraba kunnafoniyaw di an ma sɔgɔmada in na an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la tan ni ka segin yɛrɛ bɛ cogo di an ka nɛgɛ karafetigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔ aw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na siraba kunnafoni di an ma